Isakaba ko dugubla ale ka fisa ni laada wuli ye ni laada ye jɛmukan ye ale kɔnɔna la ni sanga mana se don o don ni o bɛ nɛgɛ kaɲɛ 8 tɛmɛli sanga 40 ko fɔ an bɛ na ni thème dɔ ye an bɛ kumasen dɔ suganti e bɛ na walawalali kɛ o kan walasa bɛɛ lajɛlen ka faamuyali ɲuman ka o sɔrɔ bi sɔgɔmada in na kumasen min bɛ an bolo kɔrɔ o de ye rapport général sur la sécurité. Awɔ i y'a fɔ cogo min ka foli kurakura ka ɲɛsin an lamɛnbaga n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin ye baara de baara bolo min ni kalo saba min ye conseil de sécurité min ni ale ye kabi san 2013 n'ale bɛ ka anw senkɔrɔma don dɔ lakanabaliya min bɛ an ka jamana kɔnɔ ka bɔ wagati fo bi kalo saba jɛrɛ dɔ bɛ kɛ jɛrɛ min ni a bɛ kɛ anw ka lakanako kun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka lakanako ka jɛya ka fɔ a kunkan ko bɛ kɛ lakanako kan kalo saba n'o baara kɛra wagati min a bɛ bɛn fɛnɛ ni u ka cɛtigɛ dɔ bɔli ye n'a bɛ fɔ o ma ko rapport o bɛ da kɛnɛ kan ani fɛnɛ ni hakilina minnu bɛ anw yɛrɛ ka jamana marabagaw la ka kɛɲɛ ni u ye rapport min bɔ jamana ɲɛmaaw fɛnɛ b'o rapport fɔ sɔsɔli misɛnninw bɛ bɔ a la ka farankanw kɛ ani fɛnɛ minnu kan ka lakilen k'olu fɛnɛ kɛ. D'accord. Alors Isakaba an ye faamuyali sɔrɔ o kumasen na o la a ka di anw ye i ka se ka ɲɛfɔli kɛ yalima Mali ma se ka garizɛgɛ sɔrɔ an bɛ se k'a fɔ o cogoya la ka se ka a bɛ fɔ min ma ko plainte n'o ye damakasi sɛbɛn ye ka se ka kuma a kan o kan wa. O de kɛra gɛlɛya yɛrɛ ka sɔrɔ ka baara in kan ka daminɛ sini n'o bɛ bɛn octobre kalo tile 18 ma min ye o réunion sur le rapport général de la sécurité a baara kan ka daminɛ sini yɛrɛ min ye conseil de sécurité jabala la nka mɔgɔ fɔr'o jigi kɔ ka sɔrɔ kɛ n'i y'a ta ka jateminɛ mɔgɔ caman hakili bɛ min na bi na o ye ka fɔ a bɛ ɲini ka na kalo bɔ ten sa Mali ye damakasi sɛbɛn dɔ bila ka taa min ye conseil de sécurité yɛrɛ yɔrɔ la k'a jira k'a fɔ ko ale ka kɛlɛ hukumu kɔnɔ a baarakɛ ɲɔgɔn n'o ye Faransi ye ni ale fɛnɛ ni ka fara hali Nations Unies ka Faransi fɛnɛ n'a ka kɛlɛcɛw tun bɛ anw fɛ yan nɔ o dɛmɛ kelen hukumu kɔnɔ nka Mali y'a jira k'a fɔ ko Faransi ŋaniya jɛlen tɛ ko in na ko sɔri wale dɔw bɛ yen ko Faransi bɛ ko olu kɛ ko in na k'a kɛ bataki ye k'a ci an y'a kuma fɔ yan nɔ ko tɛmɛsira dɔw de bɛ o la tɛmɛsira minnu ni olu bɛ kɛ sababu ye baara ninnu bɛ se ka taa cogo min kabi damakasi sɛbɛn in donna don min fo bi Umaru bɔra k'a fɔ ɲininkali bɛ ka kɛ munna a kuma tɛ ka fɔ ɲininkali yɛrɛ fanba ye o de ye munna a kuma tɛ ka fɔ nka sira minnu bɛ yen nɔ il faut que mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ ko siraw de jɛlen don ni ɲɔgɔnna ni i bɛ olu baara kɛ jamana minnu ni olu bɛ conseil de sécurité n'olu ye a membre permanent ni membre non permanent ye olu dɔw de bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka yamaruya sɛbɛn di minnu bɛ se ka i ka damakasi sɛbɛn ta ka don n'a ye conseil de sécurité kɔnɔna la nka ni e tɛ membre ye a ka gɛlɛn cogoya si la e yɛrɛ tɛ se ka don donc o la an wakili tun ye minnu ye o ye chinois jamana ani Russie jamana ye an b'a dɔn k'a fɔ Russie yɛrɛ ɲɛ gannen don ani Ukraine kɛlɛ la bi in na o bɛ se ka o ta expliquer mais chinois fɛnɛ ni ye mɔgɔw ye minnu ni olu bɛ u ka jamana nafa sɔrɔ siraw de jateminɛ ko bɛɛ la diɲɛ ko o ko u n'i ka teriya ka kɛ i ka filani teriya n'u ka nafa tɛ sɔrɔ i bɛ ka waleya min kɛ u t'u kun don a ko da fɛ donc o kɛra gɛlɛya ye kabi anw y'an ka plainte don min fo bi mɔgɔ caman kun jigi b'a kan ne a fɔra k'a fɔ ko jɛlajɛ bɛ conseil de sécurité la sini mɔgɔ caman b'i yɛrɛ ɲininka ko ni n'a kɛ sababu ye an ka damakasi sɛbɛn in kuma fɔ ni mɔgɔ min y'i jigi da o kan i bɛ fɔ e jigi kɔ k'a sɔrɔ kɛ jɛlajɛ min bɛ yen sini o ni réunion d'urgence tɛ kelen ye anw bɛ ka min ɲini o ye réunion d'urgence ye ka b'a wagati an ye o laɲini kɛ nka mɔgɔ si ma an ka damakasi sɛbɛn ta ka taa ci conseil de sécurité tabali kan donc ni mɔgɔ min y'i jigi da k'a fɔ ko sini de ko kuma bɛna fɔ i bɛ fɔ e jigi kɔ dɔɔni sini min kuma bɛ fɔ o ye lakanabaliya bɛ hukumu jumɛn kɔnɔ MINUSMA min ni Nations Unies y'o bila ka na anw fɛ yen nɔ a ko bɛ cogo di gɛlɛya minnu y'a sɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛnenw kɔnɔna la mun b'o gɛlɛyaw expliquer ani fɛnɛ a bɛ se ka mun kɛ gɛlɛya fɛnɛ fanba ye min ye conseil de sécurité in maa ɲɛmaa yɛrɛ y'a fɔ ko olu ka pankuru ko ka gɛlɛn bi ka sɔrɔ kɛ Faransi de tun bɛ kunnafoniw di olu ma n'u bɛna taa yɔrɔ minnu na Faransi de ka sanna kunnafoni cari siraw bɛ yen nɔ Faransi b'o sanna kunnafoniw d'u ma aw bɛ se ka taa nin yɔrɔ in na aw bɛ se ka bɔ ta ka lienw ɲɛfɔ ko bi na o tigɛlen don olu la ka sɔrɔ kɛ an ka jamana ɲɛmaaw ni Faransi ma bɛn a la u y'a fɔ ko Faransi k'a kɔ don donc MINUSMA ɲɛmaa yɛrɛ y'a fɔ walima conseil Nations Unies ɲɛmaa Guterres yɛrɛ y'a fɔ k'a fɔ ko gɛlɛyaw bɛ baara la
ko fo sigi ka kɛ ka kuma Mali ministre ko lahalaya kan donc hakila kuma fanba bɛ boli o kan sini octobre kalo tile 18 nga ko fɔ ko jigi bɛ da ka fɔ ko plainte in kuma de bɛ taa fɔ ndalen to la ten kosɛbɛ. Isaka ba o ko an bɛ sɔn ka fɔ an jigi kɔ dɔɔni o ko la Umar ko ida ka jigi kɔ nga a ka fɔ mɔgɔw ye fɛnɛ ka ɲɛ bila o ka fisa a ka balima wala mɔgɔ mais Isaka ba y'a ye Mali ka si premier ministre ka passage la fɛn kɔrɔ a kɔni a ye laɲini kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ kɛ MINUSMA na o ye k'a fɔ ka MINUSMA labɛn ka bɛn jamana yɛrɛ bɛ cogoya min na sabula sa an b'a ye k'a fɔ waati caman MINUSMA b'a fɔ Faransi taara olu tɛ se ka baara kɛ pankuru bɛ ta munna MINUSMA yɛrɛ tɛ se ka organiser ka bɛn ka pankuru ɲini ka fɛnw ɲini ka moyens don a la walasa Mali situation yɛrɛ bɛ cogo min k'a bɛn o ma. Bon Nations Unies ka ciw a n'a ka baaraw bɛ kɛ minɛn dɔ de kɔnɔ minɛn min ni a fɔlen don k'a jɛya de n'u y'a fɔ k'a fɔ ko i bɛ chapitre 7 kɔnɔ chapitre 7 minɛnw ye nin de c'est à dire que mɔgɔ ta tɛ ta particulièrement k'a fɔ ko Mali ta filɛ nin ye nin ka particulier o de ye Nations Unies ka baara ni baara tɔw danfara ye Nations Unies ka baara ye min ye fɛnw bɛ sɛbɛnfuraw de kɔnɔ k'u jɛya jɛngɛ t'a la foyi t'a la sɛbɛnfura ye a fɔ k'a fɔ ko ni ɲɔgɔnna bɛ nin jamana kan an bɛ a tigiw bila ni minɛn de kɔnɔ chapitre 7 minɛn de kɔnɔ n'aw bilala chapitre 7 minɛn kɔnɔ o ye nin de a tɛ tɛmɛ o kan n'a fɔra k'a fɔ ko a ka évoluer ka taa nin niveau la a ka kɛ nin ye o fana ni o b'a damana o wagati min kan ka kɛ o bɛ kɛ mais k'a fɔ ko an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko Mali ta ka jugu bi an ka an bɛ chapitre 7 kɔnɔ dɛ nka o chapitre 7 an k'a lajɛ k'o yɛlɛma dɔɔni o tɛ olu ka baara la o tɛ k'a fɔ ko a bɛ mesurer k'a bɛn Mali ta ma walima Mali ka laɲiniw ma Nations Unies baaraw de tɛ kɛ o cogoya la Nations Unies ka baaraw sɛbɛnnen de don bɛnkanw de don bɛnkan minnu ni olu u tɛ bɔ o kɔnɔ fiyewu yɛrɛ kuma caman o de bɛ anw ni mɔgɔ caman hali CEDEAO o de la ani CEDEAO tɛ ɲɔgɔn faamu kuma dɔw la textes ye textes de ye jɛkulu ninnu kɔnɔ textes de bɛ appliquer sɛbɛnw fɔra cogo min fo ni don min ni CEDEAO walima Nations Unies yɛrɛ ye jɛrɛ kɛ k'a fɔ an ka jateminɛ kɛ an ka nin chapitre 7 an k'a cogoya falen désormais k'a kɛ tan jamana bɛɛ mais k'a fɔ ko jamana kelen kama parce que o ka situation sécuritaire ye cas particulier dɔ ye ko an ka textes to yen ka na a kɛ non Nations Unies tɛ baara kɛ o cogoya o de kama kuma caman anw ni u tɛ ɲɔgɔn faamu kow la c'est vrai que Mali ka situation yɛlɛmara cogo dɔ la parce que Nations Unies ye cidenw bila ka na wagati min o y'a sɔrɔ confrontation bɛ malidenw yɛrɛ dama de ni ɲɔgɔn cɛ notamment dɔw tun b'a la k'olu bɛ jamana fara mais évolution na don ko la aujourd'hui Mali ni malidenw tɛ kɛlɛ la mais terroristes de n'a bi Mali kan et aujourd'hui si on redéfinit ministre y'a fɔ cogo min n'i ye belligérants ta k'o jate jɔn ni jɔnw bɛ kɛlɛ la n'i y'o ta k'o jateminɛ i b'a ye k'a fɔ chapitre 7 tɛ o répond bilen jɔn ni jɔn bɛ kɛlɛ la Mali ni terroristes de bɛ kɛlɛ la alors que Nations Unies kɛlen don ka kɛlɛcɛ minnu bila ka na anw fɛ yen nɔ olu ye kɛlɛla faralaw de disons-le clairement olu ye kɛlɛla faralaw de k'a sɔrɔ kɛlɛla fara mago tɛ anw ye bi an bɛ don min na comme bi parce que mɔgɔ ni mɔgɔ tɛ kɛlɛ la c'est vrai que accord signé accord bɛ ka tɔpɔtɔ dɔɔni mais maliden ni maliden tɛ kɛlɛ la bi na an bɛ yɔrɔ min na donc o de kama kuma caman mɔgɔw bɛ jalaki bin MINUSMA kan ko a nafa foyi tɛ anw kan parce que MINUSMA nakun kun ye ni kɛlɛ continuera ka kɛlɛkɛlaw fara ka bɔ ɲɔgɔn na mais kɛlɛ wɛrɛ na don a kɔnɔ min ye terroriste kɛlɛ ye MINUSMA ma labɛn ka kɛɲɛ ni o ye donc o de kama fɛn wɛrɛ ɲinina n'o ye Barikani ye ka n'o de fara a kan walasa o ka o jatigɛ wale kɛlɛ mais MINUSMA ka tɛmɛ n'a ka kɛlɛla fara ye n'o bɔra yen nɔ ni o Barikani gɛnna ka bɔ yen nɔ MINUSMA b'a ka kɛlɛla fara la halisa donc MINUSMA adaptelen tɛ bilen ka bɛn ni anw ka situation ye mais maintenant fo Nations Unies de ka réunion kɛ k'a lajɛ cogo di min anw mago b'o la n'ale tɛ se k'o di mɔgɔ wɛrɛ min bɛ se k'o di ka o tigiw yamaruya olu ka na bon o fana ye gɛlɛya ye anw ko ko o mɔgɔ wɛrɛ o de kɛra Rusiw ye ni bɛn ma kɛ o kuma la dɔw ko o ye mercenaires ye ko an taara olu ta ka na mais an ka jamana ɲɛmɔgɔ k'olu ni Rusila de bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ ka Barikani dɔ labila ni o ye donc gɛlɛyaw bɛɛ bɛ nin niveau de la n'a kumaw ka ca
D'accord. Isaka ba wakati alebe ki sense sanga to manchant ko ola ka kenye ni shini jere we yalma me se kan siki ka jumere makono am se kan siki ka mi makono o ka fo ko evolution babekala mada olanga ni wakati laban na ministre e gele ya osoro ngati la kangare be songa da anga jamana nyemgo yo ko o balaja o ka jamana deonka kerangara ne ala e ba do ka fo yere wolo nu manifestation ni femme ke ko do munu no utedugo u donen do manifestation famba ya la nyini ko ministre ka takaboy ni tara jamana chamanje en fan fe doko kun temene banyangara ka ofene boli bake fo ka ministre mobili do bali kute do banyangara konnala a gele ara kosobe ofene ni doko kun jantemene fene ba do ka fo go ka ofene ye manifestation do ke manifestation mi ni pour manifestation contrairement à deux aux manifestations qu'on y a qu'à faire comme ministre matita donc ni nous beda balancer kono pour ta ku jate kuma famba be songa boli oka kuma famba fene me songa boli anga jamana kono wale ya munu be binga ni wale situation sécuritaire be tugo mi yoro be rapport bo na nga mo fene mason munu ma ube sonka olufo mais ka foko jigi be dakan ka foko an plenty mi franci plenty puma be fo anga anjigi bo kan o foyoro nyumante chinie ka so ka te ordre du jour là ata franchi. D'accord. Isaka ba puma kunje puma e dron alsa ambesegi apuma de kan jamana nyemo ube décision munuta nu ye nyefoli ke jamana de onye anafa be punya koju nyefoli nafa ka boni konna parce que ni ye ataka jeto ni moko tora flou konna la o be ke sababu ye puma do la moko wera o mana munu fo jamana de on bolu ta puma donc ni kongera ka puma o nyefo ka fo ko ni beni chugar la tanto ni ne be ka ni bala abe don ola jamana nyemo kunklena e djume o be fe ka djume ke ale plenty kola ka bi plenty communiquer don phobie na ibo Nations Unies banku ka kuna fo ma di mo donc akalaje aka nyefo an re bolbolu djume parce que ni yanga plenty taka jete me ka bo puma la jona ni yanga plenty taka jete do jatem delikela do re o fo ko anga diplomatie ma ajo la nota anga se ka mo soro munumbe anga plenty da o kola katani aye ko me ko an re ni jamana were che ko nyanya na botikila mo ko olude mase ku ujo la mase ka Chine la convaincu o mase ka iris la convaincu wa olu fenani mahalu ujigika franfin jamana munu ni olu be Nations Unies là parce qu'il y a 15 pays de Nations Unies kono hal no asoro duru be no le membre permanent mais franfin jamana munu be no ni angbe se ka ala an sinsin bereke oluye ka donanga plantier mais anyo anyere ye olu ignorer ko lu ke ba ko lu te foye o fena ye baran ke la donc aka jatemne akuna foni fena nyuma ka di jamana de andale mbala ka fofa mel jaman soro la soro madaina wala la Isaka ba ki yere fo foli jaranye foli ko mi bolo teliala bon badji ga kuma do fa de waye ay do yere ko ne be do soro ko kasim be do soro Isaka ba donc e na do yele ma jama ko ayo fo de aka cha do di ngui ko 500,000 be dinema ay ko 500,000 ye retay o bara mi folo projet jume akɔni bɛ ka fɛn dɔ fɔ yen dɔ la k'ale ye mɔgɔ dɔ sɔrɔ. jɛgɛ wusu wari don aw bɛ projet jumɛn wari bɔra. ne m'a dɔn n'a yɛrɛ de don a kɔni ko ale ye mɔgɔ dɔ sɔrɔ ko e bɛ dɔ sɔrɔ ko ne bɛ dɔ sɔrɔ ko Kasim bɛ dɔ sɔrɔ bon Umaru tɔgɔ ma fɔ a la donc. wari bɛ ka tila an tɛ wari bɔra dɔn fɔlɔ an tɛ wari di kun dɔn. an bɛ foli di Kader ma Kader Traoré ale bɛ ni wagati la Kayikaw fɛ yen nɔ musokɔrɔba an b'u bɛɛ lajɛlen fo an terikɛ dɔ Kader an bɛ foli ba d'a ma ka foli di Demba Diallo ma Demba an bɛ Ifo k'i waleɲuman dɔn an bɛ Aba n'a ka denbaya fo yan fo Segu Musa Gindo k'a bɛ Tombouctou Fanta Tombota a ye foli ba d'a ma k'u sera Tombouctou an bɛ Yakuba Sise fana fo yan fo Tombouctou kaw fɛ yen nɔ Honorable Jara Suba fana bɛ lamɛn la Atiel Segu kaw fɛ yen nɔ Aba n'a ka denbaya Baja an b'aw bɛɛ lajɛlen fo Yatasa an ka cɛkɔrɔba an bɛ foli d'a ma ka foli di kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Buya Keita Segu mairie kɔnɔ an bɛ Segu mairie kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo Bamindaw a n'a ka denbaya Makɔnɛ a n'a ka jelimuso min ye Baminata Danbɛlɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo Fanta Tombouctou. Isaka ba k'i fo Umar Koyita kuma datugu kuma an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo kaw sango a b'a lamɛn sɔgɔma an b'a fo Michel Oloma an b'a fo Babu Dara ka bɔ Babugu an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni sanga in kɔnɔna na Fanta Tombouctou.
ka kanubaga bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an bɛ Moribabugu maire ka foli kɛ jaran jara kan ni sɔgɔma ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn anw se kɛra kunnafoni min ye k'a di kanubagaw ma bi o de tun ye nin ye an bɛ wuli nin sanga in kɔnɔna la ka kuma soto Adel Samaki bolo a bɛna dugu kunkanko kɛnɛ sigi aw ye an bɛ sɔrɔ ka kanbɛ bolo da aw ye sini sɔgɔma 7h15 ni Ala ye o yira an na an bɛ segin ka ɲɔgɔn lasɔrɔ kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan Ala ka tile hɛrɛ